Wa Malien fɛn fɛn n'a minɛla otage la, a bɛɛ bɛ mara Mauritanie de. Wa o t'a bannen dɛ, c'est encore un élément du gouvernement mauritanien qui se porte encore des missions de bonne nouvelle, bɛ négociation kɛ. Donc a ɲɛ b'a la, a bɛ négociation kɛ mɔgɔ min yɔrɔ fɛ, bɛɛ bolila, olu maloyara. N'a fɔra ko Mali bɛ ka avancer Mauritanie et a ka territoire kan avec la frontière mauritanienne, donc Mauritanie jɔrɔ la. Et aujourd'hui, ça ne va pas en Mauritanie. Nafɛn tɛ ka sɔrɔ Mauritanie bi, butigiw b'a la ka datugu, kɔngɔ bɛ Mauritanie. Donc Mauritanie ka balo bɛ bɔ Mali de kɔnɔ, parce que Mauritanie minnu bɛ Mali kɔnɔ sisan, olu bɛ ka wari bila ka taa Mauritanie. Donc le Mali doit mettre la pression sur les Mauritaniens, les Mauritaniens vivant maintenant au Mali. Mali kan ka, est ce que b'a kalama, moyen de pression de ka, est ce que b'a kalama, carte séjour ou bien maintenant un autre moyen, u kan ka carte séjour ou bien carte ou bien un autre moyen de séjour. Mali kan ka kosɛbɛ ka gɛrɛntɛ sigi Mauritaniens de kan yan sa. N'o kɛra dɔrɔn, Mauritaniens bɛ wuli président kama, parce que président bɛ yɔrɔ min na, a nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la tugun. Tɔ foyi tɛ président in na bilen quoi, parce que tubabuw bɛ k'a dɛmɛ, k'a dɛmɛ, k'a dɛmɛ, k'a dɛmɛ, ça ne va pas quoi. Et aujourd'hui, an b'o de kɔnɔ tan. Donc le Mali joue maintenant, le Mali met le gros moyen pour cette insécurité là, parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ, Niger bɛ sanfɛ, Burkina bɛ duguma, les deux pays fournisseurs de terroristes, Algérie ni Mauritanie. Mali n'olu de bɛ frontière la. Mali ka effort ka bon kɛlɛ in na ni fɛn bɛɛ ye. Mali engagé don ni kɛlɛ in na ni fɛn bɛɛ ye. Donc le Mali prend le coup, parce que terroriste kan ka bɔ dugu min na, n'i y'a kunbɛn yen, e de fɔlɔ bɛ guwan ɲɔgɔn na o. Je sais si je me fais comprendre. Donc l'enjeu est énorme. Mali sen bɛ dingɛ min da la, a ka bon. Donc yɔrɔ bɛ minɛ, n'an ma nin minɛ, an t'i lafiya. Je crois que dans les jours à venir, on va engager maintenant les dernières opérations, parce que non, cɛ min bɛ opération ɲɛma, a tɛ jɔ. O don ko Kulujɛngɛ, yɔrɔ dɔ bɛ ko Kulujɛngɛ, il a nettoyé la localité de Kulujɛngɛ. Kulujɛngɛ est plateau de qui est maintenant a bɛ aux abords maintenant d'une grande forêt. Mauritaniens tun bɛ arme di ka tɛmɛ ne fɛ ka taa di terroristes ma. An ye yen tigɛ ka yen nettoyer, ko o mɔgɔ bɛ éliminer. Kɔrga, u kun bɛ ka taa drapeau turu Kɔrga. Kɔrga ye Mali territoire de, an y'olu bɛɛ fɛn ka taa. Sisan an bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? An tɔ n bɛna a bɛɛ ɲɛf'u ye. U yɛrɛ jɛra n'a ye ko yɔrɔ min bɛ yen ko Mali ta don, ni Modibo Keyita ni Ulu Dada n'u y'u tɛgɛnɔ bila ko la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, la limite entre les États de la République du Mali et de la République islamique de Mauritanie est déterminée comme suit. C'est-à-dire a tɛ se ka sɔsɔ quoi, Mauritanie tɛ se ka dalacɛli foyi k'a la. Les cours de Karakoro depuis son embauche jusqu'à hauteur de Bilikuyate, village relevant de la République du Mali. Donc an ye piquet fɔlɔ turu yɔrɔ min na, o de fɔlen filɛ nin ye. N tɛna segin kuma kan bilen. À partir de ce point, i y'a ye, Modibo Keïta est très très très, c'est quoi, il est très perfide quoi. Modibo Keïta est intelligent, c'est un visionnaire. I b'a dɔn k'a ye dugu situé ka borne sigi yɔrɔ min na, a ye ligne de tracé. À partir de ce point, une ligne passant par Tafara, Taskaï, El Oulita, Davo, Kabra, village relevant de la République du Mali. Mankan bɛ nin yɔrɔ de la sisan, qui sont à 2 km de la frontière mauritanienne. Yɔrɔ minnu récupéré la, o filɛ nin ye. Yɔrɔ minnu récupéré la, o filɛ. Armée yɔrɔ minnu récupéré la, olu yɔrɔ filɛ nin ye. Mɔgɔw ka bigi ta nɔfɛ. Gogi, mankan tun bɛ Gogi de nɔfɛ. Parce que u ko ko Gogi ye Mauritanie. Gogi tɛ fila ye, Gogi ye kelen de ye. U taara Gogi, Gogi fila in tɛ foyi ye kalabanciya kan kɔ. A bɛɛ ye Gogi kelen de ye. En 1958, olu de wulila k'a fɔ ko n'a ma ɲa a bɛ tan, ko Malien commerçant dɔw tun bɛ sigi Gogi, ko o yɔrɔ mun filɛ nin ye, k'o ye Mauritanie de ta ye. N bɛ ka Mauritanie ka kuma de f'i ɲɛna dɛ. N bɛ kuma in bɛɛ walawala, o fana document fana bɛ yan. O kɛlen tuma min na, ça se fait en 58, yɔrɔ tilatɔ, Mauritanie ko ko Gogi y'ale ta ye. Gogikaw ko ko fo k'i sa, yɔrɔ yɛrɛ t'e bolo, kuma tɛ ka k'e ta ye. Mauritanie en 1920, Mauritanie capitale tun tɔgɔ de ko Saint-Louis. Sénégal, Mauritanie capitale tun bɛ Sénégal de. Et quand tu prends l'empire de Ghana, empire de Ghana ka kɛlɛmasa yɔrɔ bɛɛ mununa Ɲoro de ka munumunu ka na Gogi. Comment se fait-il que une civilisation négro-africaine o capitale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ cogo di dans une terre arabe? Kunbi Sale bɛ min? N ko Kunbi Sale bɛ Mauritanie de. Mauritanie ma k'olu ye arabu de ya. O kuma na, une civilisation négro-africaine, l'empire de Ghana kɔni, bɛɛ b'a kalama, c'est une civilisation négro-africaine, an bɛɛ y'a kalan école la. Donc depuis la nkalon ye kuma kɔnɔ, Mauritanie sigira Sénégalais ni fɛn de fɛ. N bɛna nin kuma ye maintenant. Gogi ko a kana tɔgɔ sɔrɔ a da. U ko bon, ko ka Gogi contrepartie di ni yɔrɔ min ye, o filɛ nin ye, o yɔrɔ de filɛ nin ye. À partir de d'une ligne passant par Djandoun de Goundja, Google, Bouliki, tous les villages relevant de la République du Mali et les dirigeants vers le sud jusqu'à l'intersection avec les parallèles coordonnées 15 degrés 30 secondes, suivant parallèle jusqu'à son intersection point A avec le méridien 5 degrés 30 secondes. O sanfɛla de tigɛra ani Algérie frontière la. Sabu n'i ye Mali carte lajɛ, u ko ko k'u bɛ taa Gogi ya. Gogi y'a yira k'a fɔ k'u ta t'ale ye. Donc après, tellement que Modibo Keyita tɛ mankan fɛ, u y'o tigɛ Adrar des Iforas kɔnɔ k'o d'u ma. O yɔrɔ tɔ filɛ nin ye. Enfin, le point D, ça fait, il y a quatre, il y a six piquets qui min turulen don. À partir de ce point, la frontière suit une ligne droite passant par Liedi, Agractem, jusqu'à son intersection point 2 avec le 25e parallèle. Enfin de ce point, la frontière suit le 25e parallèle jusqu'à son intersection avec la limite d'Algérie. A contrepartie bɔra nin yɔrɔ de la. Kuma banna nin yɔrɔ la pewu. Mauritanie yɛrɛ capitale kun tɔgɔ de ko Saint-Louis. Sénégal kelen kelen, Mauritanie capitale kun bɛ yen de. Donc anw ye village minnu récupéré ni kuma t'o la, n'u u yɛrɛ sɔnn'o ma, o ye village 11. U yɛrɛ ko problème t'o la, mais problème bɛ yɔrɔ min na, o ye kɔgɔji ta an bila sira min kan ka taa nin ye. U bɛ fɛ, u taara Faransi nɔfɛ o de la quoi. Donc a taara Faransi nɔfɛ o de la ka na. Donc u b'u passer nin base de fɛ, u bɛ Faransi base kelen sigi yen k'a k'u b'an kunbɛn yɔrɔ mun. Makɔrɔ ko k'ale ma wele, a ko Makɔrɔ ma, k'ale Makɔrɔ de y'ale wele dɛ. Makɔrɔ bilayi, Makɔrɔ ma wele, Makɔrɔ ma wele dɛ. U dama ɲɔgɔn sɔsɔ. Ok, les villages sont Gogi, Gouwen, Modibougou, Bouli, Boulouli, Labidi, Sɛgɛ, Bana, Madina, Léoné ani Qatar. Nin yɔrɔ bɛɛ dugutigi, nin yɔrɔ dɔw dugutigi yɛrɛ tun bɛ Moritani de bolo. Bon, n bɛ min ɲɛf'i ɲɛna, mankan bɛ kɔ parce que mɔgɔw b'a ɲinɛ min kɔ quoi. Le Mali a des projets, ça fait kɛlɛ de b'an bolo. Bon, n bɛ ka min ɲɛf'i ɲɛna, Mali, Asimi hinɛ de bɛ ne la quoi. An ni Mauritanie cɛ, ça fait 2700 km environ. Frontière de long. Il y a une bonne partie dans les Sahel, il y a une bonne partie dans les Sahara. Bon, terroristes ninnu basé b'o yɔrɔ de la, dans l'Adrar des Iforas. O yɔrɔ, n'i y'o de la sama sisan, o bɛ taa fɔ Atar. I b'a dɔn Atar ye mɔgɔ dɔw sigiyɔrɔ ye wa? Tarawelew. Turamagansiw de sigiyɔrɔ ye Atar ye. Atar ye bamanankan de ye. Tubabuw nana tilali kɛ tuma min na, tubabuw nana ko minnu tun bɛ yan k'u bɛ min? U ko k'u taara Atar. C'est pas un nom arabe. Ça, je vous le dis aujourd'hui. Mauritanie ka parti, Mauritanie ni Sénégal jɛ di. Senghor yɔrɔ dɔ to yen, Modibo yɔrɔ dɔ to yen. Papier filɛ nin ye. Donc nin village tɔ ninnu kɔfɛ, u bɛ fɛ k'u ja yɔrɔ tɔ kan. Donc u bolila sisan ka taa Faransi nɔfɛ. Faransi b'i basé Moura rapport de kan sisan. Wa Maliyɛnw kana taa mɔgɔ wɛrɛ faga tugun, civil wɛrɛ faga. Donc ils vont envoyer une mission. Ko in bɛɛ ju filɛ. Dɔw b'u basé débat lankolon fɛ k'o ta k'o kɛ prévu ye. C'est très grave. Mauritanie yɛrɛ b'a dɔn village tɔ tora min ye sisan. Nin village min filɛ nin ye sisan, papier dira ninnu ma tile 14 k'u ka wuli ka bɔ yen. Ayi, paye sommation dir'u ma o. Mɔgɔ fila, et puis o dugu o village 9 na tugun, village fila bɛ yen, olu ye dugutigi ye. Mauritanie dugutigi Mali territoire kan. E cɛ, jamana kun t'anw bolo koyi. E ma ye Mauritanie gouverneur bɔra ka kuma. A bɔra ka kuma fa b'a fɔ ko ale bɛ taa, tellement que a mago t'a ka état central yɛrɛ la. Il a parlé avec au nom des terroristes k'ale bɛ taa don fo Mali kɔnɔ. Tellement que terroriste dɛmɛ jɔra u ka gouverneur la. Président taara Faransi nin kuma de la o, parce que a b'a fɔ k'a fɔ le Mali est très ambitieux. N'a ye nin yɔrɔ bɛɛ to Mali bolo, yɔrɔ tɔ tora mun ye? N'a y'o minɛ yɔrɔ min, a bɛ taa kɔgɔji nɔfɛ. Ne dun tɛ se Mali la, n tɛ se a la dɛ, ne ye petit pays de. A taara o de fɔ Macron ye. N'an ma wuli dɔrɔn, i b'a kalama Assimi nin, parce que n'a ye kelen minɛ, a bɛ fila minɛ, n'a ye fila minɛ, a b'a bɛɛ minɛ. N'o kɛra, sigiyɔrɔ tɛ terroriste bolo bilen. A dun b'a dɔn, diɲɛ terroriste bɛɛ kalifa bɛ ne de la, ni Mauritanie de la. Mauritanie ka appel filɛ, y'o ta ni Macron bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ le discours la. A ko Macron ma k'e de ye ne wele. Macron ko ne m'i wele, i nan'i yɛrɛ de. Eh, mais a ta discours lajɛ, il y a un front. Bon, n'i ye jateminɛ kɛ tugun, k'a bɔ Mauritanie ka taa fo Algérie, o fana frontière ye Mali n'o cɛ. Donc Mali fait frontière 2500, 2700 km frontière avec la Mauritanie. Le Mali fait aussi plus de 1800 km avec l'Algérie. Donc en tout, terrorisme yɛrɛ base bɛ nin dugu fila la, Algérie ni Mauritanie. Mɔgɔw ɲɛ bɛ AES la dama min ko to AES dugu bɛɛ taara ka Mali to. Mali de sen dalen bɛ kow kan. Ni Mali ye dayɛlɛn bi, AES o kuma bɛ jɔ de, parce que n'i ye dugu kelen bi, i bɛ se tɔw la, parce que la forte concentration des terroristes, o bɛ Mali frontière de la. Mali sɛgɛnnen don dɛ. Et puis aw kana ɲinɛ fɛnɛ, le Mali a été le premier porteur maintenant du projet. Donc Mali bɛ sɛgɛn. Et puis la grande partie du Sahara, Mali, o bɛ Mali de kɔnɔ. Le Mali a 841 000 km carrés dans le Sahara. Donc mɔgɔw bɛna mun ye? Avec les politiciens, on avait que combien? On avait que 21 régiments d'infanterie. O de tun b'an bolo.